an balima wa an bɛ foli d'a ma nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔnɔ maa min bɛ ka kuma n'a ye sisan tɔgɔ de ye Yakuba Daw an b'a fɔ ten adamadenya kɔnɔ cɛsiriw de don an bɛ baaraw kɛ walasa an ka laɲini dɔw bɛ a bɛ se ka sabati wa n'i ye diɲɛlatigɛ ye i b'a ye k'a fɔ adamaden ka ko bɛɛ y'i yɛrɛ ye e de b'a daminɛ na e de b'a laban na n'i y'a jateminɛ an bɛna jɛnna i kelen de bɛna ale filananw t'u tɛgɛ minɛ ka na bɛɛ bɛna kelen kelen wa bɛɛ bɛ taa kelen kelen donc o hukumu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ hakilina dɔ bɛ yen ne yɛrɛ bolo hakilina in a bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamadenya sabati yɔrɔ caman na tuma o tuma n'a y'aw yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra famille kɔnɔ ye a kɛra baarakɛyɔrɔ la a kɛra jamana ko la a kɛra fɛn o fɛn adamaden ka baara kɛ ni hakili ye k'a fɔ nin ko in dɛ a solution bɛ ne de bolo ne de kan ka se k'a ɲɛnabɔ c'est moi la solution ne de bɛ se k'a ɲɛnabɔ o hakilina positif o miiriya ɲuman adamaden ka yala n'a ye a b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ caman bɛ yen ka bɔ adamadenw na ka ko caman bɛ yen k'a ɲɛnabɔ parce que ni mɔgɔ ye b'a yɛrɛ bila positivité la miiriya ɲuman sira kan farikolo yɛrɛ fana b'a jaabi a bɛ kɛ cogo dɔ la i b'a sɔrɔ hali ni ko dɔw bɛ yen n'a bɛ kɛ gɛlɛya ye a tigi ta kɛ gɛlɛya ye a b'a minɛ ɲumanya sira kan donc o de bɛ cɛsiri don adamadenw na i b'a sɔrɔ jamana dɔw la i b'a sɔrɔ depuis denmisɛnninw o wulubatɔ o bɛ nin hakilinaw d'u la k'a f'u ɲɛna chaque fois il faut que tu sois acteur e de ka i wuli ka jɔ jama ko la i jija i k'i seko kɛ famille ko la i jija i k'i seko kɛ furu yɛrɛ kɔnɔna na a fɔ a ne de kan ka solution de bɛ ne bolo chaque fois hali ni problème nana i b'a lajɛ ka taa solution sira kan il faut avoir une idée positive donc o de bɛ kɛ sababu kuma dɔ la ka adamadenw ka ko bɛɛ caman bɛ ka ɲɛnabɔ ala ko ye tiɲɛ dɛ mais adamaden kuma dɔ la i ka ko a bɛ i yɛrɛ de bolo an ka ko ta ni miiriya ɲuman ye c'est vrai an ye adamadenw de ye ala y'an dan n'an ka défaut ye i b'a sɔrɔ an ka fiɲɛ kuma dɔw la an bɛ fili dɔw kɛ an bɛ fɛn caman kɛ minnu kuma dɔ la a man ɲi mais adamaden ka miiri toujours ni positivité ye ka ko lajɛ ɲumanya sira kan donc a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman wuli ka bɔ yen i b'a sɔrɔ an ka société la kuma dɔw bɛ mɔgɔ dɔw b'a fɔ minnu tɛ fɔta ye mais dɔw b'a interpréter cogoya wɛrɛ la bon interprétation in n'a bɛnna maa tulo kɔnɔ maa minnu bɛ yen mun bɛ ko lajɛ ka taa ni ɲumanya sira ni miiriya ɲuman sira ye olu t'a kɛ problème ye olu b'a se k'a lajɛ kuma minnu fɔra kɔrɔ jumɛn de b'a kɔfɛ a bɛ se ka laɲini jumɛn de lase anw ma o de la i b'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin sigida la o bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin du kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin furu kɔnɔ an ka taa positivité la il faut qu'on soit positif an ka kow lajɛ ka taga hali bi ɲumanya sira kan voilà donc mɔgɔ kana miiri k'a fɔ ko ko problème fɛn bɛ e da la ko adamadenw nɔ de don mɔgɔ bɛ miiri ten i ka kɛlɛ tɛ ban chaque fois quand il y a situation qui arrive tu dis que non ko ce sont les autres mɔgɔ wɛrɛw de don e b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw de don e dun ye adamaden e bɛ fili kɛ mais o tuma e yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye a la e yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye a la donc an ka ko miiri ka taa ten jamana ko la furu ko la famille kɔnɔna na an ka duw la an ka sigidaw la bɛɛ ka miiri ka taa ɲumanya sira kan wa ni mɔgɔ dɔ ye hakilina ɲuman ta an ka dɛmɛ a ka hakilina na i kana na fɔ ko ko parce que hakilina ma bɔ e yɔrɔ k'e tɛna a tigi dɛmɛ o la kuma dɔ la nin ye sitana hakilinaw de ye minnu bɛ don mɔgɔw la ani positionnement ko o fana b'an ka adamadenya la jɔyɔrɔ ko i bɛ jɔyɔrɔ min ta i bɛna tɔgɔ de sɔrɔ i bɛna wari de sɔrɔ i bɛna nin de sɔrɔ a la kuma dɔ la o kama walima mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka ban ko dɔ la parce que ale ka mɔgɔ t'a la walima olu kow bɛ yen mais fɛn fɛn bɛ jama kun kan i k'a la k'a fɔ jama kan ka miiri ka taa ɲumanya sira kan o de la i b'a ye an ka sigidaw la an yɛrɛ an ka sigida lakanaw sigida kɛnɛyaw ka taa se sigida ka sɛnɛyaw ma i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ camanba de bɛ an ka sigida la i b'a sɔrɔ an bɛ dagabanasow dɔ ka fɛn caman kɛ mais siraw nɔgɔlen don poussière bɛ siraw kan i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ la pendant des années miiriya yɛrɛ tɛna ka bɔ société kɔnɔ mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ est-ce que an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin dilan bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ gouvernement de kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ ko état de bɛna kɛ gouvernement dun ɲɛ tɛ e kelen dɔrɔn de la donc o de la gouvernement bɛ décentraliser ka taga maires bɛ yen dugutigiw bɛ yen ka taa se fɛn wɛrɛw ma ministres fɛnw bon ninnu bɛɛ n'a ka kɛta de don an ka sigida la mais n'an bɛɛ miirila ɲumanya sira kan ka yira k'a fɔ ne de ye solution ne de bɛ se ka nin solution kɛ hali n'a ta ye bolo k'a ta miiriya ɲuman sira ye a bɛ se ka na ni ale bɛ lafiya ye an ka sigida la an balimaw an kun tun bɔla k'o hakilina in fɔ an b'a ɲini ala fɛ an ka se ka taa ɲɛfɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si tɛ yen k'e bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka comportement k'i b'o commander k'i b'o diriger i bɛ se i yɛrɛ de la hali mɔgɔ minnu b'i ka mara kɔnɔ tuma dɔ la i bɛ se ka pression wuli u kan mais n'i tɛ yen walima ni i ɲɛma tunun o la dɔɔnin i k'a da la k'a fɔ o bɛ jogo kolon minnu kan walima o bɛ sira bolo minnu kan o bɛ se k'o sara ta tuguni ka continuer ka taga donc i b'a ye k'a fɔ adamaden i y'i yɛrɛ de ye mɔgɔw bɛ na fɛn fɛn kɛ e de bɛ se k'i yɛrɛ kɛ garde fou ye e de bɛ se k'i yɛrɛ kɛ barrière ye walasa mɔgɔw o bɛ kuma minnu fɔ e ma mɔgɔw o bɛ misili min lance i ma o ka se ka na jɔ sara la i kana fɔ zo ɲɛna ko n ka fɛn filɛ nin ye e kana ta dɛ i ka fɛn ta i k'a dogo k'a bɔ kuma na an b'a ɲɛ ala fɛ laɲini ko ɲuman an ka kow la ala ka sabati